Malien cɛman ni malien musoman Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ aw bɛɛ fo ka aw bɛɛ waleɲuman dɔn. Bi ye samedi ye juin kalo tile 26 ni heure tun ka kan ka an sɔrɔ en direct radio émergence ale sanfɛ pour l'émission Miroir, mais radio bɛ panne na depuis ce matin. Panne ma se ka réparer malheureusement ka bɛn bi émission ma. An b'a jigiya ka fɔ waati nataw o panne réparation ka kan ka se ka kɛ pour continuer cette émission. Mais jamana yɛrɛ situation kama jamana bɛ cogoya min na kunnafoni ye fɛn ye fɛn min ni mɔgɔw ka balo dɔ don. Donc pour que mɔgɔw ɲɛ kana mɛn sira la ani mɔgɔw kana to kunfana an y'a kanu an tun kan ka fɛn min fɔ émission Miroir kɛnɛ kan bi k'o rassembler k'o kɛ bakuruba ye ka a la kumabaw ka olu di aw ma. Kunnafoni ale bɛ mɔgɔ fa k'a sɔrɔ i ma lɔgɔma tigɛ i da. Kunnafoni bɛ dunan kɛ dugulen ye mɔgɔ kunnafoni ntan man ɲi. O ye tiɲɛ ye cogo min mɔgɔ kibaruya cogo jugu o fana y'a dama kasara dɔ ye. An balimaw bi an ka thème la an ye fɛn dama dɔ ta. Mali école ko a crise aw bɛɛ bɛ dɔ dɔn a la. C'est le premier sujet qu'on va aborder. Kalanko an bɛɛ hamidu. N'i ye sɛnɛko ta dɔ bɛ se k'a fɔ ko ale ka domaine tɛ sɛnɛ ye a t'ale concerné directement. N'i ye jamana secteur fɛn fɛn ta i ye mɔni ta i ye bagan mara ta dɔ bɛ se k'a fɔ k'a t'ale concerné directement. Mais n'i ye jamana kalanko ta a bɛ bɛɛ de concerné directement et indirectement. Parce que ni min tɛ kalanden ye i bɛ taa sɔrɔ i den dɔ ye kalanden ye wali i balima dɔ ye kalanden ye min bɛ ka école kɛ walima i yɛrɛ ye école karamɔgɔ ye walima i balobaga dɔ ye école karamɔgɔ ye. Donc jamana kalanko o tɛ kulonkɛ ye et ça interpelle tout le monde. Wa jamana si tɛ bɔ nɔgɔ la kunfiya sira kan. Kunfiya ye bana juguba de ye. Jamana fɛn o fɛn kɔnɔ ni kalan donna nɔgɔ la o y'o jamana ka siniɲɛsigi bannen ye. Ça c'est clair et net. O kama Mali école ko depuis Moribo Kile ni Musa Kile bɔra la don o don an b'a la ko kunun ka fisa bi ye. Les gens ne se posent pas la question k'a dɔn Mali école bɛ crise jumɛn kɔnɔ a bɛ bɔnɛ jumɛn kɔnɔ. Sababu caman b'a la. O sababu dɔw la Banque mondiale ni FMI ye jamana nagasi k'a bila ta tiɲɛ minɛn dɔ kɔnɔ u bɛ min wele ko plan d'ajustement structurel. O plan d'ajustement structurel o de sababu la dɔgɔtɔrɔsow kɛn bɛ mɔgɔw sayɔrɔ ye. O de sababu la école bɛ kunfin de former a tɛ kodɔnna former la bilen. N'i ye nin kuma fɔ ale fonction publique a bɛ nin dingɛ de kɔnɔ. N'i ye nin kuma fɔ a ka bon dɔw hakili ma u t'a dɔn de quoi il s'agit. Mais don wɛrɛ n bɛ segin ka na o détail nɔfɛ. An balimaw Mali kalanko san o san anw ka jamana examen sujet ale de bɛ bɔlɔn kɔnɔ ka di écoledenw ma. O tora sen na mɔgɔw nana fɔ ko écoledenw tɛ fɛn dɔn écoledenw tɛ fɛn dɔn. Komi bi écoleden de ye sini école maître ye bi écoleden de ye sini ministre ni député ni président ni juge ye. An ye san 20 kɛ ko écoledenw tɛ fɛn dɔn u tɛ fɛn dɔn. Finalement ko maître yɛrɛ tɛ fɛn dɔn bilen.
ministre ou tɛ fɛn dɔn bilen, député ou tɛ fɛn dɔn bilen, ale juge kunda niveau ko problème bɛ a kasara école halaki cogo kelen de don. U nana ni système dɔ ye ko libéralisation, ko ka jamana kalan ni kɛnɛya ko bɔ gouvernement ka bolo kan ka di privé ma kɛn yɛrɛ ye. A kɛra tatiɲɛ de ye jamana ma sababu caman. Écoleden man ka passer ni 10 de moyenne t'a bolo au minimum, mais privé ou dayɛlɛlen écoleden mago tɛ moyenne na ka passer fo ka se bac la. I b'a ye dɔrɔn 10e écoleden tɛ taa école la hali ni 6 de moyenne b'a bolo o b'a kɛ 10 ye ka la passer privé ou la. N'i y'a redoubler fo n'a sera bac la. Bac fana na wari de bɛ bɔ ka di maîtres ma, wari de bɛ bɔ ka di surveillants ma, wari de bɛ bɔ ka di école-tigiw ma, a y'an den dɛmɛ a bɛ se ka passer cogo min. Ko olu de ye jamana siniɲɛsigi ye. Amadou Hampâté-Bâ l'a dit, l'avenir s'inquiète. Si les veillards s'inquiètent pour l'avenir, l'avenir s'inquiète pour les jeunes. Comme maakɔrɔbaw bɛ sini de hami, sini bɛna kɛ cogo di. Mais siniɲɛsigi hami ye jumɛn ye? Denmisɛnw bɛna kɛ cogo di. Parce que denmisɛnw siniɲɛsigi ɲɛ na tiɲɛ faralen bɛ denmisɛnw ɲɛ ani u tiɲɛni de la. Parce que bi denmisɛn de ye sini maakɔrɔba ye. An balimaw, kalanko bɔnɛ dɔ ye mun ye ni o ye an sigikun ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la. O ye Mali gouvernement ka écoleden hakɛ min defo kɔfɛ n'olu bɛ orienté lycéw la, centre de formation ni institut de formation professionnelle la. Gouvernement yɛrɛ tɛ a da dɔn et l'État perd des milliards par an. Fonctionnaires criminels dɔw comportement sababu. Je vais vous expliquer tout. Bi an bɛ ala kumabaw de fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma. Mais émission nataw an bɛna développement ba kɔnɔ à sujet là pour que aw k'a dɔn de quoi il s'agit exactement. Nous avons mené nos investigations. Fuseni Amio Guindo ye ministre de l'éducation et Sami. A Borani Gundo Doye. Lycée privé ou là. Gouvernement jate kun fɔlɔ min bɔra ko nin ye gouvernement ka écoleden ye. Lycée privé là. Gouvernement sera ka hakɛ min da dɔn wagati kunkurunin sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ. Écoleden 5,000 de tɔgɔ bɛ yen. Minnu ma deli ka wolo. U tɛ diɲɛ na u tɛ lahara, u ma deli ka ye diɲɛ na, u ma deli ka ye lahara. O de tɔgɔ bɛ yen. Wa san o san o écoleden kelen o kelen kunkɔrɔ État bɛ 30,000 de sara o kelen kelen kunkɔrɔ. Ce qui fait des milliards. Jamana perdu la, jamana kun. O to yen. Mali sɔrɔsi hakɛ gouvernement t'a da dɔn. N da bɛna s'a ma sisan. Bancarisation ko n'i y'a ye Mali officiers bannen b'a ma sɔrɔsi jalatigi baw. Destruction min bɛ ka don faso kun a sababu la Ala de b'a dɔn. Mali gouvernement tɛ a ka école karamɔgɔ yɛrɛ da dɔn. Quand Boubé était premier ministre, maître ye grève kɛ. Boubé ko a bɛ ka fɛn min ɲini a se tɛ État ye. Mais État bɛ se ka min kɛ a y'o fɔ. A ko mais an bɛna vérification kɛ fɔlɔ pour que État ka dɔn fɔlɔ Mali maître yɛrɛ ye mɔgɔ joli ye. Ma hakɛ min tɔgɔ fɔlen bɛ k'o ye enseignant ye. Ni kabi Ala k'u dan u ma wolo fɔlɔ. Nka kalo kalo o sara bɛ ka bɔ État kun, ça fait des milliards par an. Kafiri dɔw bɛ k'o wari ta jamana kunna. An balimaw, ministre Araki Tala, fonction publique ministre de waati min, Moussa Mara premier ministre, u ye contrôle physique kɛ.
ka dɔn Mali yɛrɛ fonctionnaire ye joli ye hali Mali état t'a dɔn fonctionnaire joli bɛ Mali kɔnɔ Mali gouvernement t'a da dɔn pourtant sara de bɛ ka bɔ kalo kalo o mɔgɔw tɔgɔ la u ye vérification waati kunkurunin min kɛ a ɲɛɲinini na fonctionnaire dɔw bɛ Bamakɔ yan u tɔgɔ bɛ Sikaso u tɔgɔ bɛ Mopti u tɔgɔ bɛ fo Tombouctou kalo kalo mɔgɔ dɔw bɛ kalo sara 4 de ta u kelen u dan bɛ Bamakɔ yan kabi Ala k'u dan u tɔgɔ bɛ yɔrɔ wɛrɛ mun k'u bɛ ka baara kɛ yen u ma deli ka se yen mɔgɔ dɔw bɛ yen kabi Ala ka diɲɛ d'aw ma wolo olu tɔgɔ bɛ lisi la mɔgɔ dɔw fatura mɔgɔ t'a san hakɛ da dɔn nin bɛɛ tɔgɔ bɛ lisi la wa nin bɛɛ kalo sara a b'a la ka bɔ gouvernement kunna jateminɛ y'a yira k'a fɔ fonctionnaire fictif min tɔgɔ bɛ yen Mali gouvernement bɛ ka perdi wari hakɛ min na san kɔnɔ a dɔgɔyalen 35 milliards miliyari 30 ani miliyari 5 jamana min bɛ guerre la o perte min bɛ ka don faso kun imaginez a bɛ se ka moyen sugu joli don armée kunna ka armée ka capacité renforcer Mali fonctionnaire minnu bɛ grève la a bɛ se ka kɛ jɔda jumɛn ka se ka dɔ fara olu ka ɲinifɛn n'u ka hakɛ kan pour que u bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogo min malheureusement o fonctionnaire kafiri minnu a bɛ hakɛ to n dusu bɔlen tɛ dɛ u tɔgɔ de ye nin ye o fonctionnaire kafiri minnu bɛ ka nin baara kɛ su ni tile olu de bɛ grève la ko ka dɔ fara u sara kan n'i y'a ye n ko n ka principe la n tɛ grève soutenir ni n ka dalu don parce que ɲɛ tɛ grève la jamana kɔnɔ min ye hakɛ ɲini ye ɲɛ tɛ grève kɛbaga fana na u cɛ la ko min ni grève kɛli ka kan ne bɛ se ka minnu ka grève faamu les surveillants de prison minnu bɛ se ka jɔn u sara la hali olu yɛrɛ comportement pas parce que o comportement ka ɲi dɛ pas parce que u fana tɛ sonyani ni nɔgɔ koya baara la dɛ mais u ka hakɛ ka dɔgɔ par rapport aux autres fonctionnaires ani les partants volontaires à la retraite Mali ɲɛmɔgɔ juguw ye minnu ka hakɛ dun plus de 300 milliards de francs CFA Banque mondiale y'a sara u tilala ka détourner ka dun Soumana Sako bɛ nin dossier kalama Muntaka Taloun bɛ nin dossier kalama mouvement démocratique mɔgɔw u bɛɛ bɛ nin dossier kalama an balimaw Fuseni Amion Guindo ka o révélation lycée privé ou la gouvernement ka écoleden ni ba fila bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ lycée bɛ bɔ ko ba 5 de bɛ yen ministère baarakɛla jugu dɔw école promoteur olu ka bɛnkan ye san o san ka wari tufa ka bɔ jamana ka kɛsu la ka taa dubaw jɔ des élèves fictifs Mali état tɛ hali sɔrɔsi hakɛ da dɔn ani Ala cɛ Mali gouvernement ngo Mali état a t'a dɔn armée kɔnɔ sɔrɔsi joli bɛ yen n'u ko sɔrɔsi 600 bɛ yɔrɔ min n'i taara vérifier i b'a sɔrɔ 300 de don ni sɔrɔsi 1000 de ka kalo sara bɛ ka bɔ i bɛ taa sɔrɔ 500 de bɛ terrain kan a dɔw taara lahara a dɔw ma deli ka wolo o sara dɔw b'o ta k'o tilaw ni ɲɔgɔn cɛ et l'État perd des milliards par an à cause de ces histoires. Pendant ce temps, les hommes sont sur le terrain ou quoi condition moyen. Un badéon. Nitara kan kono ka sorasi muso shiro lajɛ. Hal ni mi cɛ sara guerre la wagati kunkurun de b'i bolo pour que i ka taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini. N'i y'o ye ka tila k'a ye wari hakɛ min bɛ ka détourner effectif fictif armée kɔnɔ ça fait c'est-à-dire c'est grave quoi. Ni ye ni kuma fɔ u bɛna wuli n bɛna dossier nɔfɛ sisan avec l'attaque de Boni. Ni ye ni kuma fɔ u bɛ wuli démoralisation des troupes. C'est ça la démoralisation, ce que vous appelez démoralisation. Et ce que vous faites ne démoralise pas les troupes. Les dire, c'est ça un crime. C'est ça démoraliser l'armée. Un badéo. Pour revenir à notre sujet maintenant,
Maintenant 600. Parce que n'ta fait quand même comment la bi. Parce que radio itikeli en dessous tient bi kojo. C'était juste pour que fin d'amando bay n'te se ka tasonima au partager ni moro chebi. Pour qu'ils sachent jamana imbe état maintenant. Vraiment ça fait c'est atseka photo total quoi. Et quel sujet? Nous on parle avec les preuves. Depuis les révélations du ministre Fousseni Amianguindo, on a continué les investigations. Dieu merci, en investigation et en permet que c'est que boni gundo chamaye ni kwen kono gundo mi nabe mogogan e kamanana. Ambalmao. Voilà ma fiche de préparation. École Sodobe. Gouvernement qui élève Mbe à titre bidurubo. Mais l'ici là, on a le maintien définitif. École d'un qui est maintenant année de Torobe. Au Sarabi boîte des élèves fictifs. Mais n'a bien fois oui. Ambalmao. Ça, c'est un réseau mafieux. Mounumbe, les promoteurs d'école, ministère Barakela Djougou, ministère Kabolo Farao, ministère de l'éducation. Aya fo ministre de l'éducation et Kaka Wuli Kasiri, quand la mère Kosoba, est-ce que Dédé ou Dété? C'est des thèmes Moussoui. C'est elle, non? Ou bien il y a des. Non, Dédé ou Dédé, c'est des thèmes. Allez DB comme ministre de l'éducation, je crois. Moro be claque en demeure dans les commentaires. Kaka wuli ka siga kan lame kosobe. Moro baloye jamana kalan ka ta ka ke jago kunye ka balo la. Ini fagali de kakan jamana kono. Parce que ebe jamana faga chogo de nyina. École privée ko kera commerce de Mali kono. Kera wari ñini sira de mɔgɔ sow bɛ donna la ka kɛ business ye ekɔlidenw ka intérêt t'u ka hami ye jamana ka intérêt tɛ susiya kɔnɔ mɛ wari bɛ sɔrɔ cogo di école privée sigi cogo di filɛ nin Mali kɔnɔ Mali kalan fagali sababu dɔ filɛ nin n'an ye nin sababu bɛɛ ta ko nin de ye président nɔ ye ko président de bɛ nin bɛɛ ɲɛnabɔ ko nin bɛɛ nin baara kɛ comportement jugu ko nin bɛɛ ye président nɔ ye an b'an si kɛ président giyɛn ni président sigi la kafiri dɔw bɛ dugu ma baara jugu kɛ la an balimaw ni baara jugu réseau n b'a sababu fɔ aw ye que vous sachiez d'abord a bɛ kɛ cogo di il y a la direction nationale de l'enseignement secondaire général lycée ministère de l'éducation ka bolo fara min ɲɛsinnen bɛ lycée ka ko ɲɛnabɔli ma enseignement secondaire général o b'a la direction nationale de l'enseignement technique et professionnel centre de formation professionnelle ani institut de formation professionnelle olu bolofara min ɲɛsin bɛ ministère de l'éducation ka bolofara min ɲɛsin bɛ olu ka ko ma o b'a la ani joni la direction nationale de la cellule de planification et des statistiques CPS mɔgɔw an balimaw nin jɛkulu olu de bɛ nin baara jugu sugu kɛ a bɛ bɔ nin jɛkuluw de la kɔma a ye n ka kuma lamɛn dɛ ni des élèves ye defu sɔrɔ u ka kan ka orienter dɔw bɛ taa lycée la dɔw bɛ taa école professionnelle ninnu na jɛkulu dɔ de bɛ sigi u bɛ min wele commission de travail ni u y'u ka orientation bɔ élèves dɔw bɛ taa réclamation kɛ ne bilala yan o man di n ye n b'a fɛ n ka taa yan o bɛɛ mana ta k'a fara ɲɔgɔn kan k'a rectifier lycée laban min bɛ bɔ c'est ce qu'on appelle
maintien définitif. Au maintien définitif, ni jɛkulu de bɛ sigi k'o baara labɛn. Comment ils font? I b'a ye sani o commission ka o jaabi laban bɔ, i b'a ye direction kelen kelenna bɛɛ bi i yɛrɛ ka base de données préparé fɔlɔ. Direction nationale de l'enseignement secondaire général o b'a ɲɛsin lycéew o écoledenw ta ma k'o papier préparé. Direction nationale de l'enseignement technique et professionnel o b'a ɲɛsin école professionnelle ninnu olu lycéew ni o tɔgɔw olu kɛli ma. Et enfin, Direction nationale de la cellule de planification et de statistiques o b'a ka baara ɲɛsin écoleden minnu ye defu sɔrɔ n'u kan ka orienté o b'o jate minɛ k'o jate bɔ. Nin baara de bi kɛ fɔlɔ an balimaw. Donc nin bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka liste définitive labɛn ka se k'o bɔ. O kɔrɔ ye di écoledenw orienteli janfan ni namara kan. K'a fɔ ko écoleden liste la maintien définitif, k'a fɔ ko écoleden 100 bi yan gouvernement tɔgɔ la k'a sɔrɔ 30 don. A tɛ se ka kɛ fiyewu ni nin direction saba tɛ parce que cellule de planification et de statistiques fichier bɛ olu de ka bolo kan, olu de jɔyɔrɔ ka jugu a la n'a bɛɛ ye. Fichier bɛ olu de bolo. Donc direction nationale de l'enseignement secondaire o, direction nationale de l'enseignement technique et professionnel o, ani cellule de planification et de statistiques a tɛ se ka kɛ ni ɲinɛma ni saba de bi jɛ ka nin baara jugu kɛ jamana kɔnɔ. An balimaw. Donc o bɛ mun yira i la n'u ye nin ko kɛ sisan a bolofara kelen kelen na ɲɛmɔgɔ dɔw de bɛ yen u bɛ min wele ko chef de division. O chef de division an y'a dɔw ye k'u tarasi ye u ye tiɲɛni min kɛ ka bɔ a kalama a n'a fɛn bɛɛ. Au niveau de la direction a y'an ka investigation poussée. Au niveau de la direction nationale de l'enseignement secondaire général lycée ta fan an ye mɔmɔni kɛ ɲɛmɔgɔ mun bɛ o ko kunna n bɛ pan tɔgɔ kunna n t'a tɔgɔ fɔ bi. Mais il y a un chef de division là-bas. A b'a yɛrɛ dɔn mais n bɛ segin ka na bi n tɛ tɔgɔ fɔli kɛ. École promoteur do. Lycée dɔ filɛ nin y'a bolo ADKN na. N taara jɔ ka lycée in lajɛ. Mɔgɔ minnu ka kan ka écoledenw orienté. Gouvernement tɔgɔ la lycée la. Olu yɛrɛ ye lycée tigiw ye fɔlɔ. C'est grave quoi. Donc, an y'a suma k'a kɛ an yɛrɛ kun. A ka lycée filɛ ADKN na. N tɛ lycée fana tɔgɔ fɔ bi. N'i taara lycée in na ka vérification kɛ gouvernement ka écoleden min bɛ yen 50 physiquement présent. Mais lycée là, lycée dafalen b'an bolo maintien définitif. Écoleden hakɛ min tɔgɔ bɛ yen écoleden 400 ani 40 ani 4. Le reste est fictif. A wari bɛ bɔ gouvernement kun alors qu'il n'existe pas. O clé yi n bɛ tila k'aw saisir ni nin dossier ye a ka taa a ko mɔmɔ justice k'i sen don a ko la an ka nin s'a dan na ten sa jamana ka hɛrɛ sɔrɔ. An balimaw 444 élèves mais physiquement tu trouveras 50 élèves du gouvernement lycée b'an bolo yan. Ah Allah. O écoleso a gérelen tɛ n'a yɛrɛ ye dɛ a kelen bɛ k'a terikɛ dɔ de bila
ka école so ingéré pour que ale kana ye o terikɛ o fana ye fonctionnaire ye sariya sɔsɔ be au niveau fana na comment État bɛ se ka nin bɛɛ to yen anarchiquement domaine kɔnɔ un domaine aussi sensible que l'éducation a bɛ tila k'a fɔ ko anw denw ka hami b'o la ça me surprend pas parce que a si den tɛ kalan Mali la et il s'en fiche o ka bɔ yen école in y'a compte bancaire ɲini k'a ye wari bɛ verser wari compte bancaire min na école compte bancaire tɛ chef de division in tɔgɔ la enseignement secondaire général niveau la a compte tɛ école directeur tɔgɔ la a yɛrɛ furumuso ngo direction nationale de l'enseignement secondaire général au niveau là chef de division dɔ bɛ yen a ka école compte bancaire gouvernement bɛ wari viré min na effectif fictif wari bɛ viré min na fana a compte a b'a muso de tɔgɔ la n b'a muso tɔgɔ to gundo la bi mais n natɔ don parce que n t'a fɛ bi kuma ka janya je vais juste faire un résumé ka tɛmɛ a bɛ agence min fana na banque min fana na n b'a banque tɔgɔ dɔn n b'o tɔgɔ to sutura la bi nka banque in ka agence dɔ filɛ ngoloni na compte bɛ yen k'a fɔ ko anw tilala investigation na quoi on a déjà tous les dossiers aw sara ka ban quoi ɲinɛ aw bɛna bɔ a kalama mais n tɛ foyi fɔ sujet feerelaw examen sujet feerelaw réseau o fana natɔ don la san o san sujet bɛ fiti kɛ ko a tigi dɔnnen tɛ ka sɔrɔ a dɔnnen don n bɛ segin ka na an balimaw c'est interdit par la loi fonctionnaire ka école ka créer malheureusement an balimaw nin cɛ min ni bɛ ka tɔgɔ fɔ école privée wɛrɛw b'a bolo a bɛ baara in poste in na a cayalen ye san 3 ye mais n'i taara lajɛ a ye du minnu jɔ n taara n y'a bɛɛ ɲɛɲini k'a dɔn a ye du minnu jɔ a n'a bɛ ka minnu jɔ tout n y'a photo bɛɛ sɔrɔ o clé loi bɛɛ a permet citoyen ka dénonciation kɛ et an bɛna dénonciation kɛ o clé la ni nin dossier ye pour que affaire ka se justice ka niveau la an balimaw ni maa kelen in fana lycée privé promoteur minnu bɛ yen ni kabi ala k'olu dan jɛlenya man d'u ye u n'olu de bɛ contacter la min bɛ fɛ i ka écoleden caman ka orienté i fɛ yen hali n'i ka école tɛ sariya kɔnɔ ka surafɛn sara ka baara kɛ nin sira kelen don on a déjà tous les dossiers enseignement professionnel, enseignement technique, direction nationale de l'enseignement technique et professionnel. Mɔgɔ min bɛ nin ko kunna ye an b'a tigi dɔn mais n y'a fɔ cogo min tɛna tɔgɔ fɔ kɛ bi ta la ale fana de ni école professionnelle ninnu promoteur bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni business la an balimaw direction nationale de la cellule de planification et des statistiques fichier bɛɛ bɛ olu de ka niveau la wa ko in tɛ kɛ fiyewu ni olu tɛ olu de ye nin ko sababu jugu a la belebele ye o tɛ ti n b'a dɔn n b'a tɔgɔ dɔn mais n t'a tɔgɔ fɔ bi n'i y'a mɛn fichier a contrôle bɛ ale de bolo ninnu de bɛ jɛ ka nin baara jugu kɛ Bamako rive droite la u y'a ɲɔgɔnna kɛ écoleso fɛn fɛn na ni effectif fictif bɛ yen n y'a bɛɛ recensé n b'a école bɛɛ tɔgɔ dɔn hakɛ min bɛ yen an y'a jate bɛɛ sɔrɔ an b'a kɛ gafe ye ka di o clé ma u ka sa dan na n bɛ nin yɔrɔ kuru yan mɔgɔ minnu bɛ nin baara la u bɛ k'u yɛrɛ enrichi u bɛ ka dubaw jɔ moyen b'u bolo
mais Mali kalan bɛ ka kɛ cogo di jamana bɛ ka bɔnɛ milliard mina par an pendant ce temps métro bɛ taa kalo 6 kalo 7 grève la ka jamana kalan halaki ka taa san joli u bɛ nin baara la u ye joli tiɲɛ jamana kunna ko an ka jamana ye fantan jamana ye ko gɛlɛya bɛ yen an ko nin bɛɛ ye président nɔ ye pendant ce temps fonctionnaire juguw bɛ ka jamana faga mɔgɔ hakili t'u la yɛrɛ ministre min mana k'a bɛ baara kɛ o mɔgɔ kelenw de bɛ syndicat kuntanw ni fɛnw wuli parce que o bɛɛ balo bɛ na ka grève wuli caya ko ni grève cayara ko ministre bɛ bɔ yen k'a bɛ fɔ k'a dɛsɛra a ma jugu de sababu filɛ nin école promoteur minnu bɛ yen n'u ka école bɛ sariya kɔnɔ nɔgɔ man d'u ye écoleden tɛ envoyé yen mais yɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ surafɛn di ni dɔ bɛ sɔrɔ o la écoledenw bɛ orienté yen de hali n'u tɛ kalan ɲuman sɔrɔ alors que yɔrɔ bɛ yen u bɛ se ka kalan yɔrɔ min na ka ɲɛ puisque olu tigiw ma surafɛn de olu bɛ jɛ a la où est la dignité dans ce pays jamana hami bɛɛ min jamana kanu bɛɛ min dans un domaine aussi sensible que l'éducation maa o maa bɛ jamana sécurité ni défense ani jamana éducation ko kulonko la i ni fagali de ka kan an balimaw nin dossier n b'a s'a dan na ni ala sɔnna ma n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ bi n tɛna ekɔliso tɔgɔ fɔ bi mais n bɛ segin ka na Docteur Boubou Cissé à l'URD, Djene URD section Mimbe, Boubou Cissé, Kera Oluka partie section Mogo Minye Simeuka économie comment à Nomenaï. Encore URD tondé de désormais. Bon, tu as coulé la Koiba sur Boubou Bina qui est URD candidat. Mauma bi URD la kolu be ko dɔ kunna URD la o bɛɛ ko nin ye tabarikala ye ni sujet n tɛna prononcer a kan kosɛbɛ parce que Boubou tɛ n ka maa ye URD tɛ n ka parti ye mais déjà c'est un événement dans le pays c'est pourquoi an b'an prononcer a kan wara ka ɲi to ma cogo min to ka ɲi wara fana ma o cogo la parce que ni waraba bɛ tu la dozo minnu bɛ a ɲini olu t'a ye joona to b'a protéger a bɛ se ka bali ka poyiw kan k'u dun k'a sɔrɔ u m'a ye ni waraba fana bɛ tu la yiritigɛlaw bɛ siran k'a fɔ u bɛ do ye ka yiri tigɛ URD ni Boubou ta bɛ ten tout le monde est unanime URD est parti ba de a implanté bɛ jamana fan bɛɛ a structurelen don mais jɔn de y'u ka candidat ye Maître Demba Maître Demba n'est pas présidentiable an ka ɲɔgɔn nɛgɛ dabila sa musalaha t'o la sa ni député sigi don an b'o faamu ni ministériya ɲini don an b'o faamu être président de la République ma fɔ a tɛna kɛ mais bi Maître Demba n'est pas un candidat valable candidat tɛ URD la min bɛ se ka kɛ président ye a tɛ yen n kana ɲɔ musalaha sa donc Boubou Cissé à l'URD n'a kɛra candidat ye o ye URD fɛn min bɛ URD jɛ o y'o dafalen un parti bien structuré bien implanté dynamique avec des cadres compétents et cette fois-ci maintenant un candidat valable présidentiable min bɛ se ka élection remporter Boubou Cissé fana c'est un bon candidat c'est vrai mais il n'a pas de parti est-ce que a bɛ se ka taa RPM na oui mais coup d'état kɛra RPM de la 600 élection min tugura la o yɔrɔnin kelen RPM ka gagner c'est impossible ça c'est il faut être réaliste quoi ka hakili yɛrɛ nɛgɛn fu ka bɔ o kɔnɔ RPM tɛna candidat si bɔ k'o bɛ gagner u bɛ se ka tugu dɔ kɔ o ka gagner mais un candidat RPM
ɲinɛ élection kɔni tɛ ayi ɲinɛnta in tɛ donc Boubou Cissé à l'URD a kaɲi Boubou fana ma parce que wari b'a bolo relation b'a la candidat ɲɛnɛma don crédibilité b'a la hali ni ne ka mɔgɔ tɛ n ka maa tɛ dɛ à l'URD o y'ale fana renforcelen donc le mariage Boubou Cissé et URD ce n'est pas du tout une mésalliance non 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 ni ye alliance min ye ça peut remporter l'élection présidentielle donc an kun b'a fɛ k'o dakuruɲɛ damadɔ fɔ minnu bɛ pangaciw ni kule fu la a tɛ kurun kunna a t'a ju la a tɛ poro ɲɛ a tɛ poro ɲɛ fɛn min mana poro ka d'aw ma o bɛ tila aw la président sigira a ka ko tɛ a wulila a ka ko tɛ Facebook mankan croyant que président bɛ élu Facebook la URD maa ɲɛnama bɛɛ tilal'u ci la ka ban est-ce que aw ye Sumala ɲininka ni fitinɛ b'ale ni Boubou cɛ wa est-ce que aw ye Sumala muso wala a ka famille ɲininka ni gɛlɛya b'u ni Boubou cɛ wa est-ce que a ye URD cadre ɲininka ni gɛlɛya b'u ni Boubou cɛ wa ko Sumala ka idéologie quelle idéologie de Sumala se trouve bafouillée dans ça il y en a pas je suis désolé hein. En balimaw Boni attaque terroriste an ka sɔrɔsiw kunu juma u taara bew kan Boni a filɛ nin ye Mopti mara kɔnɔ u y'an ka sɔrɔsi 6 fa nin dugu kelen in na février kalo tɛmɛnen terrorisiw ye an ka sɔrɔsi 10 faga nin yɔrɔ kelen in fana na veut dire que nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka sɔrɔsiw ka frappé Boni au même moment dugu min bɛ wele ko Ishagara a bɛ Tarkint Gao mara la MINUSMA ka sɔrɔsiw Allemagne militaires don ko attaque terroriste dɔ ɲɛsinnen olu ma ka maa 15 blessés Belgique sɔrɔsi kelen b'a la a tɔ ye Allemand ye n'i ye nin ta k'a lajɛ attaque in kɛra cogo di Mali armée ye communiqué kɛ ka nin kibaruya de fɔ an ye mais armée ka communiqué la attaque in kɛra cogo di u m'o kuma fɔ u ye arme sugu jumɛn utiliser an ka mɔgɔw contre la o kuma ma fɔ détail foyi wɛrɛ ma fɔ ni nin tɛ ayiwa anw yɛrɛ tɛ détail fow ɲini u fɛ nin ko in na parce que sɔrɔsiya ko bɛɛ tɛ ɲɛfɔ a caman ye gundo ye mais o tɛ anw bali an bɛ se ka enseignement min tira kɔnɔ k'o tire au même moment Kulikɔrɔ mara la fo Nara terrorisiw bɛ ka jɛnsɛn ye k'u bɛ yaalala dugu kɔnɔ ka wajuliw kɛ donc en b'o takasegi la ils ont frappé à Mopti i b'a ye ko diversion de don ka mɔgɔw lasunɔgɔ terrorisiw u bɛ yaala la Nara mara ni Kulikɔrɔ mara la u tɛ deli ka se yɔrɔ minnu na bɛɛ b'i ɲɛ cɔrɔw la u bɛ taa bɔ ni fan wɛrɛ u b'o bugɔ peut-être n'u taara poyi ko mɔgɔw y'u ye u filɛ Sikaso aw b'aw t'o la n'aw ma farati u bɛ bugɔli kɛ Bamakɔ fan dɔ nin de ye terrorisme yɛrɛ stratégie ye ka mɔgɔw ja wuli ka kɛ i n'a fɔ u bɛ diɲɛ fan bɛɛ alors que unité mobile de don minnu bɛ yaala yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ c'est pourquoi u b'a jateminɛ sɔrɔsiw ka jan yɔrɔ min na u bɛ taa yen de ni cɛw don u t'a kɛ o kɛcogo la c'est ce qu'il faut comprendre an balimaw anw b'a fɛ ka kuma yɔrɔ min nɔfɛ Boni attaque la an y'a ye a images bɔra ka publier k'a fɔ mɔgɔw ye an ka sɔrɔsiw su publieli an k'an yɛrɛ fusaya o baara ma baara ɲuman tɛ maa si tɛ fɛ ka i fa su dalen ye tan maa si tɛ fɛ ka i woloden ni dɔw y'u somɔgɔ su dalen ye tan u bɛ seri ka bɛn u bɛ taa lahara dɔw bɛ kirin a man ɲi a ye sabali
ton ɲini foyi kana mɔgɔ bila k'i ka sɔrɔsi su ta k'i b'o publier maa min b'o baara kɛ e ka jugu terroriste ye parce que i fana bɛ ka terroriste baara de kɛ État kan ka répression kɛ au niveau là c'est pas bon maa si tɛ i woloden fagalen photo ta k'i b'o publier ou bien ko dɔ y'a ci ma k'e fana b'a ci mɔgɔ wɛrɛ ma personne pourquoi a b'a kɛ walidenw na minnu bɛ ka taa sa anw tɔgɔla kɛlɛ la il faut être totalement inconscient pour faire ça an ka jamanadenw ka kan k'u yɛrɛ bonya fɛn dɔw ma enfin an tɛ maa si caresser ni kuma duman ye an balimaw j'ai dit que n t'a fɛ ka janya kuma na mais malheureusement donc an ye kan image ye ne bɛ kuma o de kan sɔrɔsi ninnu attaquera kan min na ne ko n ko ka barajini damadɔ da mobiliw jɔ kɔnɔna la ne ko n ko Allahu Akbar nin de ye kan ye nin de ye poste ye an ko a ti tɛmɛ nin kan c'est dommage zone de guerre kɔnɔ tan nin de ye an ka sɔrɔsiw positionné cogo ye mɔgɔ min ka kan ka jamana lakana o yɛrɛ lakana nin ta fɔlɔ o de ye dusukasi ko ye nin na et c'est ce qu'il faut dénoncer sɔrɔsi moral de don sɔrɔsi ye moral de moral sɛmɛnin tɛ kɛlɛminɛ ni fɛn dama la sɔrɔsi yɛrɛ bɛ minɛ cogo min na jamana bolo jamana ɲɛmɔgɔw bolo officier bolo o moral ɲɔgɔnna tɛ officier minnu bɛ troupe commander ni troupe ye comportement sugu dɔw ye olu la k'a fɔ troupe hami b'u la troupe protection hami b'u la o bɛ sa o officier sugu kɔ de o officier danbetigi o caman de bɛ armée kɔnɔ an bɛ minnu saluer yan n'u kungo wulila troupe bɛ sa u nɔfɛ u bɛ se ka troupe engager ko la u bɛ se ka troupe bɔ ko la wa n'u bɛ mission min na jamais maa si tɛ boli parce que u b'a dɔn an ni karisa de don an balimaw mais ni sɔrɔsi bɛ guerre kɛyɔrɔ la da t'a bolo ka kuma ko la grande mère n'i kumana u b'i ka jala kasi n'i kumana i bɛ se ka radier ka bɔ armée la injustice sugu bɛɛ bɛ ka k'i la depuis lakurulama fo ka t'i kɛ sergent ni fɛn ye i tɛ se ka kuma mais i ta b'i kɔnɔ baara bɛ k'a ɲɛ kan wa sɔrɔsi b'u plaigner kuma caman ka document ci an ma mais armée ko kuma a man di ne ye parce que c'est très sensible n bɛ se ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ min sɔrɔ kuma dɔw la n b'a f'u ye vraiment a ye nin yɔrɔ lajɛ yan o b'a sɔrɔ n welebaga cayara ni min b'a fɔ k'u ka prime tɛ ka d'u ma u b'a fɔ ko dɔ tigɛra la même sisan sɔrɔsi dɔw ko k'u bɛ formation na sibi de don wa u yɔrɔ jumɛn u caman ye n contacté k'u ka prime d'opération tigɛra ko parce que k'a fɔra k'u bɔra front na ko ka na nin formation na donc a tigɛra o kama c'est dommage pendant ce temps wari min n'o yɛrɛ bɛ ka détourner armée kɔnɔ ni mɔgɔ caman tan bɛ jɔ ko président ministre k'a sɔrɔ ministre ko tɛ a dɔw ye a ka bon hakili ma n y'a fɔ aw ye effectif fictif a bɛ armée kɔnɔ union européenne bɔra k'a fɔ k'u tɛ dɛmɛ u kan ka dɛmɛ min di mali ma dɔrɔmɛ k'u t'a di ko fo sɔrɔsiw sara ka taa bancariser o bancarisation depuis i bɛ ka tile bubu sise de y'a daminɛ sɔrɔsi sara ka taa ta banque la pour que jamana k'a dɔn armée kɔnɔ sɔrɔsi joli de bɛ yen mali gouvernement t'a da dɔn parce que dɔw kɛlen bɛ ka sara ça veut dire que a ka bon hakili ma quoi civil tɛ nin kɛ dɛ jalatigiw de bɛ nin kɛ jalatigiw de bɛ nin kɛ
bancarisation sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ minnu kɛra i bɛ ka tile n ye mɔgɔ sɔrɔ ka information di yan k'u y'a jateminɛ dɔrɔn officier sara mana bancariser a tɔ ye joli ye wari min bɛ bɔ san o san ka di sara la officier jateminɛni kɔfɛ k'a dɔn nin officier hakɛ de ye nin ye Mali y'a dɔn de sɛfɛ nin ye officier hakɛ de bɛ yen sɔrɔsi jalatigibaw o jateminɛ kɔfɛ sara min bɛ bɔ san kɔnɔ o bɔlen kɔfɛ a la wari tɔ tora miliyari 17 17 milliards selon nos informations 17 milliards donc o 17 milliards bɛ ka bɔ san o san ko officier karisa ka sɔrɔ kabi ala ka ɲɛdaw ma wolo o bancarisation a kun ka kan ka na sous-officier la a tun ka kan ka na homme de rang na sɔrɔsi duguma jalate minnu bolo aw bɛ union kɔsa in na union européenne ye mankan ci an ka mɔgɔw ko sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw ko non ko bancarisation daminɛna ko mais k'a daminɛna officier de la ko n'u bɔra ye ko san wɛrɛ k'u bɛna sous-officier la ko san bi dɔw kan k'u bɛna homme de rang na ko non ko k'a baara daminɛna quoi nin sɛgɛsɛgɛli daminɛnen armée kɔnɔ mutinerie ka accélérer sɔrɔsi caman ka don coup d'état la a sababu dɔ filɛ nin ye ka i b'i ka bali ye parce que n'i y'a ko se i bɛ taa bɔ mɔgɔ minnu ka civil tɛ a bɛɛ ye jalatigi kelen ninnu de fanga fɛn mana fɔ i bɛ nin yɔrɔ furan u bɛ mutinerie créer ka taa don politiciens ni fɛnw ka mankan kɔrɔ ka jamanadenw nɛgɛn k'u bila ŋaɲa kɔnɔ ka taa coup d'état wɛrɛ kɛ an balimaw n'i ye nin kuma kɔni fɔ ka ban démoralisation des troupes propos démoralisateurs etc. Combien d'années de pratique wali sɔrɔsiw bɛ ka na sa anw ka jamana kɔnɔ an t'a kɛ ala ni kira kama an ka maloya tɛ sa wa foyi malo tɛ anw na maliyɛn tɛ fadenya bilen a tɛ malo a tɛ samɛ foyi malo tɛ mali cadre la bilen ni n ko kadiri minnu jogo dɔw b'u yɛrɛ dɔn ni e b'a dɔn i t'a la ne kan t'i ma koyi minnu jogo dɔw b'u yɛrɛ dɔn jamana bana de filɛ nin ye tan u kɛn bɛ ka bɛɛ da don bara kɔnɔ ma se kana fɔ démoralisation des troupes armée démoralisée nin kuma fɔli ça c'est des réalités qu'on doit dénoncer il est vraiment temps an ka bɔ nin kɔnɔ wari min bɛ détourner nin ko ni fɛn siratigɛ la c'est pas petit est-ce que nin bɛɛ ye président ko ye et on rend le président de la République coupable de tout ça alors que a coupable jugu bɛ yen a tiɲɛnikɛlaw dan bɛ tout la maa t'o yɔrɔ dɔn n'a ko assainissement daminɛna u bɛ taa coup d'état dɔ kɛ ka taa galon dɔ monter ka taa coup d'état dɔ kɛ voilà le problème an bɛ dingɛ min kɔnɔ et c'est dommage donc de grâce a y'a kɛ ala ni kira kama mali bɛ yɔrɔ min na mali hinɛ kan ka don bɛɛ la à commencer par les officiers à commencer par les cadres du pays u ka hinɛ jamana in n'a denw na ten ala ani kira kama dɔ kɛra koyi diɲɛ bɛɛ taara ka mali to jamana bɛɛ bɛ mali ɲɛ bi foyi tɛ mara cogo jugu kɔ wari min bɛ tiɲɛ tan des milliards a bɛɛ bɛ poche de kɔnɔ ka yala pendant que les hommes sont misérables sur le terrain conditions de vie déplorables conditions de travail exécrables c'est dommage donc an balimaw an bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔsiw ye u kana sɔn nin baara ka nin ɲɛmɔgɔ jugu minnu bɛ yen qui ne sont pas forcément représentatifs de toute l'armée. On considère comme des dérives isolées, de quelques inconscients dans l'armée. Malheureusement, c'est des officiers. Ninkaranka, face au dénouement du skolo, à Kadofara, troupe Kadofara ou quand du skolo là, ou bien face au Kabara de là, ou t'es officier Kabara là. Ou un officier non tout ni malidénia tcha ou tout ni face au dénouement tcha, face au dénouement était à officier soué.
Akaf Sanouye. Faites votre boulot, la nation est avec vous. La presse est avec vous. Ambed Douaouke Aouye. Mounoum Bana Alaka Hinaoula. Mounoum blessera Alaka Noya Kewye. Mounoum be Keleda la souni clé en clé be Aoula Ambed Douaouke Alaka Kisini Tangake. Faso din sebe be Ka Douaoube Aouye. Ambalmou. Nambora ye. N'tena se ka sujet n'dafa, je serai obligé n'ta fait ka kuma djenya bi sujet n'doube mba douto sinina mais mba kunteni yoro miye oye gouverneur Baye Konaté. Bamako gouverneur Baye Konaté qui fait honte aujourd'hui à mon pays. Wallahi sonjani duskasi dans les dos. Baye Konaté. Bamako gouverneur Bibi na awakli bala Kosaina Baye Konaté tara plainte kene kan commune 6 tribunal la. Kuma jumɛn b'a da ko ne ko k'ale criminel ye ko ne y'ale neni an taara procureur fɛ yen n k'a ka yɔrɔ kelen yira n y'a neni yɔrɔ min a ye video joué ka taa ka segin a ma se ka yɔrɔ yira ko ne ko k'a ye criminel ye n k'a ka yɔrɔ fɔ a ma se k'a fɔ ngi taara tiɲɛni min kɛ Konsiga ka dugu gendarmew bila ka dugu réprimer kasara min bɔra a la n y'o kuma de fɔ i ye gouverneur kana dan plainte ma a ye mun baara kɛ n y'a jalaki mun ye ne na se ɲɔgɔn ma o kuma na d'abord a y'a sɔrɔ CDR Razbach minɛnen don ko déstabilisation sɔrɔsi minnu ye rasa ninnu minɛ ko déstabilisation olu tilala ka taa coup d'état kɛ bandaw ni a ka gouvernement na procureur minnu fana ye o dossier kɛ ka mɔgɔw datugu olu bɛ coup d'état filanan gouvernement kɔnɔ aujourd'hui. C'est ça l'ironie du sort. C'est compliqué. Olu ye demande d'eau pour manifester. Gouverneur ko k'u tɛ manifester ko parce que ko coronavirus bɛ jamana kɔnɔ. CDR nana ni demande wɛrɛ ko komi jama lajɛ a fɔra ko mɔgɔ 50 de an y'a kɛ mɔgɔ 30 ye. Gouverneur y'o fana rejeté ko état d'urgence bɛ yen. O waati kelen yɛrɛwolo mɔgɔw minnu bɛ sɔrɔsi coup d'état kɛlaw kɔ olu tun bɛna manifester et selon nos informations ils s'apprêtaient à donner l'autorisation. An bɔra ka tabali gosi. Finalement ils étaient obligés k'olu fana ta annuler. An ye dénonciation min k'o la n ko n'a kɛra o kɔrɔ maliyɛn ye catégorie 2 de y'u bolo. On prend acte et on tire les conséquences. O min fɔra gouverneur dɛsɛra ka sunɔgɔw de la k'a bɛ taa plainte kɛnɛ kan n ko an ka taa tribunal la an ka taa CPI la n bɛ t'i jaabi. An y'o reproche min kɛ a nana ko wɛrɛ kɛ zen min cɛ juguyara ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Vous voyez, le gouverneur demande dɔ donna an ka journaliste Mariam Kone. Front populaire contre la vie chère ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ buru tɛ se ka san tulu tɛ se ka san sogo kilo bi coup d'état kɔfɛ 600 700 sogo kilo bɛ o de la Bamakɔ bi ciment tɛ se ka san ko an tɔɔrɔla an tɔɲɔna ko an ka bɔ ka taa an ka dusukasi yira primature la k'a fɔ ko vraiment fantan tɔɔrɔla u y'o papier kɛ ka taa déposer gouverneur bara. Gouverneur ye u jaabi a y'u jaabi le 21 juin Bamako le 21 juin 2021 Baye Konaté a ye mun fɔ a ko en réponse à votre correspondance citée en référence relative à l'organisation d'un sit-in marche yɛrɛ tɛ sit-in prévu le mardi 22 juin 2021 à partir de 10h à 12h devant la primature.
j'ai le regret de ne pouvoir donner une suite favorable à votre demande en raison de l'état d'urgence et des mesures barrières relatives au Covid-19. Ko an balimamuso journaliste Mariam Kone a ye demande min kɛ k'u bɛna taa sitini kɛ ko fantanw balo cogo kɛmɛ k'u kamana gan. An bɛɛ dawolo pɛrɛnpɛrɛnlen dɔ bi kɔngɔ, fantanya, minɔgɔ, dusukasi ka sababuya kɛ o ye. O ko demande min donna gouverneur ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko ale tɛna se k'u yamaruya u k'a kɛ. Parce que état d'urgence a bɛ Mali kɔnɔ. Coronavirus a bɛ Mali kɔnɔ, a fɔra n'o bɛ yen ko jama kana dalajɛ. Haramu don jamana kɔnɔ, bɔnɛ don jigilatigɛ don jamana ma. O ko kama ko ninnu tɛ se ka yamaruya cogo si de la. O lettre gouverneur Bayi Konate ale de ye a signé a lettre filɛ nin ye. Olu ko en tant que républicain, en tant que responsable, an tɛ sariya sɔsɔ ni sariya ko an kana manifester, an ka to Ala ma. An balimaw, o kɛra le 21 juin. Le 24 juin, tile saba o kɔfɛ, o gouverneur kelen a ye autorisation di yɛrɛwolo mɔgɔw ma k'u ka manifester. Kunu u y'o manifestation kɛ. A demandé autorisation filɛ. O Bayi Konate kelen, le gouverneur du district de Bamako. N bɛ Bayi dɔn kojugu. A ko cogo di? Yɛrɛwolo debout sur les remparts minnu filɛ sɔrɔsiw défendant bi. U taara manifestation demande don. Nin kɔfɛ, gouverneur kelen Bayi Konate tɔgɔ kelen signature kelen ale kelen don. Hali a ma conseiller dɔ bila ka zen ta signé a yɛrɛ. A ko cogo di? En réponse à votre correspondance citée en référence, relative à une demande d'autorisation en vue de l'organisation d'un rassemblement pour Yɛrɛwolo debout sur les remparts à la place de l'indépendance de Bamako, prévu le 25 juin 2021 à partir de 14h. J'ai l'honneur, c'est même un honneur pour lui. Temenena, il a le regret. Cette fois-ci, il a l'honneur. C'est même un honneur pour le gouverneur Bayi Konate cette fois-ci. J'ai l'honneur de vous notifier mon accord sous réserve du respect des mesures barrières relatives à la COVID-19 et des dispositifs sécuritaires liés à l'état d'urgence. Quoi les djenana et ko nunu ku take? Konga, ko no manya ku ba ke ku ga maskido, ou ka gel utilisé, ou ka frontière ou blou ni nyonche, ou ku ka police ou ni gendarme ou fana boyan, ko parce que ko état d'urgence bi jamana kono. Signé le gouverneur du district Bayi Konate. Makele, le 21, a un malien d'autre rejeté ko état d'urgence ni Covid bi jamana kono. Le 24, kle saba au kofe au gouverneur kele ne ka autorisation flani. Un badéon. Aya ke ala ni kira kama aw yɛrɛ ka dɔ fɔ nin na. Maa min tɛ Bayi dɔn a bɛ bali o de la. Bayi ni gouverneur ni nin ka foyi tɛ bali ne na. Foyi. N b'a dɔn trop. A gouverneur lama Kayi a ye min fɔ a ye min kɛ ye ne b'o kalama o kɛra ne ɲɛna. An taara tribunal la a ye kumaw yɛlɛma. Ko ale ye ne dɛmɛ yɛrɛ Kayi taga la a ye min kɛ a b'a dɔn. Ministre Salif Traoré a tulo bɛ n na, l'ancien ministre de la sécurité. Fɛn min kɛra ye. Bayi Konate. Nin de ye Mali c'est-à-dire que nin ye jamana cadre dɔ ka baara ye entre les citoyens maliens. O kama, an balimaw, qu'est-ce qu'un gouverneur? Gouverneur ye maa sugu jumɛn ye? Le gouverneur est un officier de police judiciaire. Il n'a pas maire. En même temps, le gouverneur veille au maintien de l'ordre public. Jamana ka dugu ka basigi. Le gouverneur n'a attribution d'oye. État ka cɛsigi do. Président kelen tɛ se ka ye jamana fan bɛɛ. O kama région ni district kɔnɔ
gouverneur et président de avait présent Joro de là. Cercle qu'on a préféré président Joro de là. Ainsi de suite. Donc, au gouverneur, il est également le dépositaire de l'autorité de l'État dans les ressorts territoriaux de la collectivité. Il y a une région kono, gouverneur, jamana ka fanga se avec gouverneur de Taga kono ka barake jamana. Au Doronte, le gouverneur veille à l'exécution des lois, des règlements et des décisions du pouvoir central. Jamana Saria ou Kolosili, ou Labatoli, ou Waliali, gouverneur Bey, au Kolosili de Kama. A Kamara Kono. Ambalmao. Bay Konate Bora Kanimike, Mali Constitution et Moufo. Il a violé la Constitution du Mali avec forfaiture de là. Qu'est-ce que dit la Constitution par rapport à ces cas? Mali Constitution, article 2. Tous les Maliens naissent et demeurent libres et égaux en droit et en devoir. Comme Malien bé, y est keligné. Abe wolote, wa obe sate, doman fusa doye. Beka hake mbi Malien tchemaye o de ba musomaye. Hake mbi kronfe Malien o hake kele de ba klefe moye. Jamana est donné misigi jamana den kuna abe jamana bede kuna jamana abeka keta fana ekele jamana yorola. C'est pas tout. Toute discrimination fondée sur l'origine sociale, la couleur, la langue, la race, le sexe, la religion et l'opinion politique est prohibée. Quand Malien do fusaya doye ka sababuya kɛ ko jɔn do walima hɔrɔn do origine sociale wala jamu ye nin ye wali a bɔyɔrɔ ye nin ye o ye haramu ye Mali sariya ma ka maliyɛn do fusaya dɔ ye ka sababuya kɛ ko fiman do wali jɛman do haramu do ka maliyɛn do fusaya dɔ ye ka sababuya kɛ k'a bɛ nin kan de fɔ a tɛ nin kan fɔ haramu do Mali kɔnɔ siya walima k'a fɔ i ye cɛ i ye muso ye k'i kɛ bolokɔfɛfɛn ye walima k'i den kɛrɛfɛ ka sababuya kɛ k'i ka diinɛ nin ye nin bɛɛ ye haramu ye Mali kɔnɔ o dɔrɔn tɛ l'opinion politique ka maliyɛn dɔ fusaya dɔ ye k'a ni fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ k'a bɛ nin parti de la k'a bɛ nin kunkilenna de kan o ye haramu ye selon la constitution c'est prohibé c'est carrément interdit Mali constitution de côté faux bi. La constitution de 92 est en vigueur. Coup d'état quelle constitution en suspens, c'est en vigueur. Mali charte de la transition au Fanaklala qui signe une constitution que l'un des cas. Charte Fanakumakando. Le gouverneur Baye Konate a un malien qui est catégorie fladée. Droit de Doubolo qui a manifesté. Un malien catégorie Doubé, droit tout bolo qui a manifesté. Pour quelles raisons? Parce que ou te surasi soutenu na surasi minnu bɛ fanga la bi yɛrɛwolo debout sur les remparts olu bɛ k'olu défend donc pour le gouverneur Baye Konate olu de Maliens ye constitution et droit min fɔ a droit c'est valable pour cette catégorie de Maliens a bɛ d'olu de ma Maliens minnu n'olu ni bi fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ droit tɛ aw bolo aw tɛ se ka manifester t'a di aw ma Baye Konate kumakan do un badenw donc il y a lieu de constater ici indiscutablement qu'il y a une discrimination fondée sur l'opinion politique. Auteur Tedore, gouverneur du district Baye Konate, qui est chargé de veiller à l'application des lois et règlements. Ambalmao. Mali Constitution, article 5, Fanakochogodi. L'État reconnaît et garantit, dans les conditions fixées par la loi, la liberté d'aller et venir,
le libre choix de la résidence, la liberté d'association, de réunion, de cortège et de manifestation. Ko Mali fanga hake be jamanaden ye yoro mi ja ka tai yoro mi ja ka sei ka boy o hake biye hake be malden beye shiro mi kadiye ko désigner lafiabugu de kadiye falaje de kadiye segu de kadiye ko ki sigiro ye ma magan kam ma jaguya ko dinde yi sigiro ye abina fo flek ka bandaw ni moktarwan mina chogo mi c'est contraire à la constitution. Mali constitution ko hake bi jamanaden ka kafo ka ke kuluye ka jamadalaje ke ka cortège ke walma ka bo ka marché walma ka sit-in ke ko droit be maliden be l'état a double obligation ici parce que l'état reconnaît et garantit première obligation de l'état ka swama ko ni hake malien be hake mi kono. Deuxième obligation pour l'état garantir ses droits. Il y a même une troisième obligation qui est l'obligation de protéger ses droits pour les citoyens. N'y au État représentant Kabaray pour faire plaisir aux militaires qui sont au pouvoir parce qu'ils sont nommés par des militaires qui sont venus au pouvoir par effraction, par un crime imprescriptible contre le peuple malien, le coup d'État. Un badéon. Kayeko nunu ndebe ka mara. Niolu ka baray malien ni nyokonche. Au moment où on parle on appelle à l'unité, les représentants de l'État sont en train de diviser les Maliens. Nous les Maliens, nous les Doroye. Qu'est-ce que ça veut dire? Ambe rébellion mi kono mouya se jamanama. Ko Malien do fusarani doye. Et Baye Konaté veut créer la même chose à Bamako. Il veut faire quoi? Qu'est-ce qu'il veut, ce gouverneur? Qu'est-ce qu'il veut? Ambalmao, Otoy, Mali code pénal, Ako Baye ni kaso de Kakambi, gouverneur Baye Konaté a ni kaso de Kakambi. J'ai appelé un juriste, le gouverneur Kani comportement, qualification juridique de Membala, ou qu'on y ait forfaiture de forfaiture. Ntara Mali code pénal taka la forfaiture. De quoi il s'agit? L'article 65 du code pénal malien. Lorsqu'un fonctionnaire public aura ordonné ou fait quelque acte arbitraire ou attentatoire, soit à la liberté individuelle, soit aux droits civiques d'un ou plusieurs citoyens, soit à la Constitution, il sera privé de ses droits civiques. Faso Barakelado, fonctionnaire. Ebe Barala, ka yamaruya di, walma ka kewale doke, minte sariyaye. Walma ka kewale mbe dankari mogo ka liberté la, akera makele walma akera jamakulu ka liberté. Walma mimbi dankari hake jamana de mindi hake mindi jamana dema. Jamana ye hake mindi jamana dema ka dankaro la, akera jamana den kele ube chamay. Walma iye kewale mimbi dankari Mali constitution na. Kuika droit civique abe boshila okoro eni kasola dende kelinye. Voti nata Baye Konaté gouverneur a magan ka voter à ka droit civique kanka boshala. Premier point. L'article 72 du code pénal malien. Au Kochodi. Tout crime commis par un fonctionnaire public dans l'exercice de ses fonctions est une forfaiture. Faso barakela kato faso barala ay crime fin ke forfaiture obiwele de ko forfaiture. Baye Konaté ni mike ka malien do fusaya do crime de do. C'est de la forfaiture. Ni faso barakela miyoke saria ko chodi. L'article 73 du code pénal malien. Tout acte de forfaiture sera puni de 5 ans au moins, 10 ans au plus de réclusion lorsque
la loi n'aura pas prévu une peine inférieure ou supérieure. Ni sariyama kaso wɛrɛ fɔ min bɛ nin dugu ma wali min bɛ nin sanfɛ. Faso baarakɛla fɛn fɛn ye Bayi Konate ta ɲɔgɔnna kɛ. Sariya ko ko k'a daminɛ san 5 kaso ka taa san 10 kaso. K'i n'o de ka kan. Donc, Mariam Kone, la journaliste, notre concert, gouverneur ye nin baara min kɛ a autorisation papier min jɛra min na ani min dira en l'espace de 3 jours a b'a papier 2 bɛɛ ta ka plainte d'a kan ka Bayi Konate ka poursuit justice la. Au ka bɔ yen semaine nata jeudi on prévoit d'organiser une marche pacifique ka bɔ Kwame Nkrumah na ka taa gouvernorat la ka taa papier di Bayi Konate an b'a ɲini a ka démissionner ani faso mankan bilen. A k'a kɛ Ala kama a k'a to tan. Konsiga tiɲɛni kɔfɛ Bamako ka tila ka na farafarali don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ye pro-putisiw ye, aw ye républicains ye, aw tɛ maliyɛn ye, ninnu de ye maliyɛn ye. O ɲɔgɔnna fitinɛ ka na n'o ye an ka jamana kɔnɔ k'an ka faso ti. An b'a ɲini Bayi fɛ a k'a kɛ Ala kama ale si bɛ yɔrɔ min. A bɛ retraite yɛrɛ la n'i ma fili. A k'a kɛ Ala kama a ka ɲi ta a ka taa. Qu'il démissionne. Association fɛn bɛ fɛ ka participer qu'il prenne contact avec nous. O demande an bɛ t'o fana déposer gouvernorat la. N'o demande fana rejetera o ye tawarikɛla ye o papier an b'o fana ta k'a d'a kan. An bɛ taa déposer tribunal la. Mali n'a sɔrɔ a sen bɛ yɔrɔ min ma u k'u dantigɛ an y'an k'a dɔn jamana a bɛ niveau min na aujourd'hui. An ye nin kuma min fɔ nin de ye saya ye Bayi ma ko fanga b'a la k'a dusu ka bon a taara plainte kɛ ne kan nin kuma ɲɔgɔnna de la. Aujourd'hui Ala ye tiɲɛ bange ka sugu yira bɛɛ ka dɔn gouverneur in bɛɛ ka injustice ni illégalité min kɛ jamana kɔnɔ. An balimaw pire que ça an balimakɛ Buba Fane depuis janvier a ye wari sara ni o ye stade ye Omnisport k'a b'a ka activité kɛ. O activité a ye stade nafolo min kan ka di a ye wari sara san o san balontannaw a bɛ bɔ n'u ye diɲɛ fan bɛɛ ka na n'u ye u bɛna jouer Mali kɔnɔ. Buba Fane dɔnnen bɛ ni o ye o baara ye des années et des années. Depuis janvier février Buba bɛ mobilisation na Buba Fane k'a ka baara kɛ. Tile 2 juma tɛmɛnen kunu Buba ka activité tun kan ka kɛ. Mercredi u ye lettre caman ko u bɛna gazon dilan ko donc ko Buba ka baara activité tɛ se ka kɛ. Foyi tɛ parce que a tɛ sɔrɔsi ninnu nɔfɛ. Jɔnni ka baara don le ministre de la jeunesse et des sports Musa Ag Atayer. Ne yɛrɛ ye min apprécier a ka baara ɲuman na ka tanu. N y'ale fana ka baara ye. Ah Musa, c'est devenu une déception. C'est devenu une déception. Ka tila ka ban fo bi u ma Buba ka droit lasegin a ma. Fo bi Buba Fane. Parce que ko IBK mɔgɔ don. Ko an tun bɛ IBK nɔfɛ. Donc Buba Fane tɛ maliyɛn ye. Stade min bɛ man kan ka d'a ma parce que IBK mɔgɔ don. Donc an k'a ka activité an ka tiɲɛ. Mali activité min bɛ Mali tɔgɔ bɔ. Ivoiriens bɛ na artistes. Joueurs bɛ na El Hadji Diouf, Seydou Keita, Gervinho. Joueurs bɛ bɔ Afrique fan bɛɛ ka na nin fɛn na. Depuis ATT clé, Buba Fane organise ça. Fanga ma deli ka jasi ka ni juguya sugu ta ka ɲɛsin a yɛrɛ ka jamana den dɔ ma fɛn min hɛrɛ bɛ don jamana kɔnɔ ni nin fanga tɛ. E ma dɔn nin fanga bɛnna. Min ye dusu kasi n'a bɛɛ ye. Musa Ag Atayer, que ce soit toi qui acceptes de faire ça. Ah non, vraiment, je n'ai pas compris ça. Ça, c'est le comble de la déception, Atayer. Tu m'as déçu. Vraiment, tu m'as déçu.
pouvez pas imaginer. Moussa Agatayer Mounouye Marfata. Comme Malien dobe ka fusaya ni doye. Ko donc ko ka jamana cloud ta ka duma. Ko communication ke chaîne internationale la. Ka Marfata ka sorasu faga. Ka faso bâtimenti. Ka fembeke. Ko fe faso klala ka yafa ka. Le ke ministre nere a soutenu a ka baranyuma na. En tant que ministre. Injustice ale bla ka Marfata faso kama. Inégalité ale bla a tiena ngalo. Inégalité ale bla ka Marfata a faso kama. Ka fagalike. Ka somogo di sayama. O ma kelen une fois ministre de la République. Ale fana be malien doke malien et doré. La même inégalité. Halis fin temene activité kera au stade kelena. Ko barabe kake. Odon encore activité kera. Stade omnisport là. Bide abuna joko terambe kaketa. Et vous parlez de justice. Vous parlez d'égalité. Auka marfata kominkama. Une fois ministre n'y est comportement. Bouba te malien parce que aïbeka demain. Bouba te malien parce que aujourd'hui ateka asimi goita djelia ka non fait. Donc moi te koke aujourd'hui tu n'es pas malien, tu perds d'office tes droits civiques et tes droits en tant que citoyen. Il y a droit de perdu. La même discrimination vise ma personne. Toutes sortes de cabales m'ont été destinées. Mais Allah de Bey, au terre. Pas vous. Au côté. Vous faites honte aujourd'hui à ce pays. Fangamana Djaji Kasefoni Hakela, on appelle ça déception. Hamali Koura. L'interbassier. Sini mena direct spécial là. La police territoriale. Ani loi minoube kata ko amnistie. Koka yafa coup d'état kelauma. Bi kuma jayanan tunta fenga kuma kajenya. Je suis obligé de me résumer à ce niveau. Ka fobo afane iye den sebe de au-delà ni janfan bella bekama. Ni te den sebe ni soute kila. Mais ça montre à quel point fanga jashira ka lafu ka danga ka tachien niveau de ira quoi. C'est terrible. Courage mon frère Bouba. Allah est nous malo iye kaban parce que nous sera faux ni niveau là, ni niveau de bassesse là, Allah est malo kaban quoi. C'est très grave. Abe fon fenke ay Bouba ka droit aya sekama. Kele mandanye woyo mandanye ante fitne no fe aya ka droit sekama. C'est tout. Au crofore do ka fawye ka befo ka be wale mandon